CPI de b'an bolo. CPI ke ko a kɛlen tɛ ka degun sɔrɔ wa? Fala ye CPI maa kan k'i yɛrɛ ɲininka bi a sigikun ye min ye ko yalama a bɛ ka se ka o baara kɛ wa? Cour pénal international e ko nanzaralakaw ma ta ka se ka dimi bɔ u yɛrɛ la n'a ye ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma, jamana minnu bɛ yen n'olu maaw ma sɔn ka taa u dungo sira fɛ wa? Ko yalama bi maa man ka ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ farafin jamana minnu kɛlen don k'u tɛgɛ nɔ bila nin sɛbɛn in na u k'u fosi ka bɔ a ko kɔnɔna na pewu wa? Ko walama ko min ye CPI yɛrɛ ye a tɛ se ka nɔ bila ni sariyaso ye bi, sariyaso min n'o bɛna nafa ɲɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye a tɛ bi maa kan a bɛ tiɲɛ fɔ. Fala ye CPI ale yɛrɛ bɛ nin waati na Pays-Bas de fɛ yen koyi a la Haye u y'a yira sa k'a fɔ sa CPI yɛrɛ sigira sen kan san 2002 o san a sigira sa ko sabula ko waati mun na maaw tun bɛ kiiriw tun bɛ kɛ cogo minnu na o tun man ɲi min ye fɔnkɔɲɔgɔnkaw ye kiiriko ta nasira fɛ ani maa dɔw bɛ yen u ka jamanaw tun tɛ se k'u kiiriw bɛ waleya minnu kɛ k'o la sa k'u y'a ta ko nka ko in ko a bɔra minɛn kɔnɔ pewu a kɛra politiki minɛn ye politiki minɛn min n'o bɛ farafinnakaw olu bagabaga ni a ko ye kuma caman fɛ nka bi ko min ye CPI ye e ko a yɛrɛ tɛ nimakaran na wa? Fala ye ko CPI procureur n'o ye Karim Kan ye ko e ko u m'ale dulon de u y'a dulon ko sabula sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛ ale yɛrɛ nɔfɛ ko min ye an lamɛnbaaw ka hakɛ to k'a bɛ bin musow ka ko o jaratigɛli o ɲangini b'a yɛrɛ nɔfɛ sɛgɛsɛgɛli min sigilen filɛ ale nɔfɛ nin ye cour pénal yɛrɛ kɔnɔna ye ko b'a yira sa k'a fɔ ko min ye cour pénal ye a y'a ta sira jɛ a y'a taabolo jɛ baara minnu bɛ yen n'a kan ka olu kɛ a y'o jɛ ko a yɛrɛ bɛ kuma minnu fɔ kuma caman a bɛ laɲini minnu kɛ kuma caman ani a ka kan hɔrɔnyali baaraw kɔnɔna na ko CPI y'o bila koyi ko CPI n'a ma kɔlɔsi u ka procureur nɔ minɛlen min filɛ nin ye nin ko in na Fala ye k'a bɛ sɔn ka kojugu caman se u ma sabula olu yɛrɛ ye maa caman kiiri u ye maa caman jalaki u ye maa caman danbe bɔ a la k'a sababuya kɛ waleyaw ye waleya minnu nɔ filɛ n'o filɛ ne ka na wuli u yɛrɛ nɔfɛ bi ko CPI ka ɲangini sɛbɛnw CPI ka kuma minnu bɛ fɔ fɛnba minnu bɛ kɛ CPI la ko bɛɛ lajɛlen b'u bɔ fan dɔ koyi ko maaw kana fili kow ma bingali minnu bɛ kɛ janfa minnu bɛ kɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ minnu bɛ kɛ ko a bɛɛ lajɛlen fanba bɛ bɔ nanzaralakaw de fɛ yen nka kalasi dɔ i ɲina ka bɛn n'o ye farafin jamanaw n'olu ye ko kɛ sa i b'olu masakɛw walima olu ka marakɛlaw olu dalen caw kan'u ci u tɛgɛ kiiri bɛ kɛ kuma dɔ la ko a dɔw yɛrɛ maloya da ye sabula nominali kuma min bɛ fɔ ani sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ di u ma a de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma caman ko nin waati laban in na ko e ko CPI yɛrɛ m'a dan yira wa? Sabula a baara kɛcogo a n'a ko kɛcogo k'a bɛ n'a fɔ maaw de b'u kɔkɔrɔ kuma o kuma a ye nin kɛ tan a ye taa yan fɛ baara mun bɛ yen n'u kan k'o kɛ k'u t'o kɛ kuma si politiki mɔgɔw ni diɲɛ magobatigiw k'a taara ka kɛ olu ka minɛn ye minɛn min n'u b'o kɛ ka tɔw masiran nka u yɛrɛ bɛ kojugu damandan kɛ maa si t'i da don a la ko CPI a ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin farafin jamanaw de ma ka ca ni bɛɛ lajɛlen ye k'o ɲinini ye mun ye ka bin maaw kan k'a fɔ k'u ye waleya cɛjugu kɛ jamanakuntigiw k'olu caman ba minɛ k'olu kiiri walima jɔyɔrɔba tun bɛ minnu bolo farafinna ko nka ko don jumɛn dan jumɛn u ye dɔ wele ka bɔ Europe jamana ko k'o kiiri Amérique jamana jumɛn maa jumɛn welela ko k'o kiiri nansara jamana wɛrɛ jumɛn welela ko k'o kiiri k'a kɛra kiiriso fanfilama ye kiiriso min ni a kɔni ka kiiri yɛrɛ sigikun ye min ye ka tiɲɛ fɔ ka se ka bɛɛ lajɛlen bila sira kelen kan k'a y'o jɛ koyi ko diɲɛ bɛ maa minnu bolo a bɛ olu de naga kɔrɔ wa a ka d'u ye cogo min na u b'a kɛ ten Fala ye ko fiɲɛma yɔrɔ ye min ye i ɲɛ bɛ nin diɲɛ jamanaba fɛn fɛn na dɛ CPI lakodɔn sɛbɛn n'o ye a sariti ye olu m'u tɛgɛ bila a la yɛrɛ anw de girinna ka taa don a la paraw ka tila k'a kɔlɔlɔ ye tuguni an y'an yɛrɛ minɛ ko bi ko yalama ko a bɛna se diɲɛ magobatigi dɔw ma wa minnu tɔgɔ fɔlen don ko k'u minɛ wa ko yalama ko a bɛna bɔ nkalon na ka don tiɲɛ na waati jumɛn ko CPI yɛrɛ filɛ nin ye bi ko nafa o nafa b'a la o ye maa minnu y'a sigi ye ni don min ka d'u ye u b'a kɛ ko wulujugu k'a su ka taa maaw kan nka k'u kɔni u ye ta kɛ u yɛrɛ la ko ye Fala ye u ka procureur kuturu n'o ye procureur général ye Karim Kan k'o wele bɔgɔ jɛnnen kan k'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli k'o nɔfɛ ko ka tila k'a ye k'a fɔ ko tribunal min yɛrɛ bɛ yen n'o kan ka diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kiiri tigɛ ka damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ye k'o ɲɛmaa yera nin ko in na bi
ko bɛ maa ɲugu han nka ko in dugumana Falaye ko min b'a kɔrɔ ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ k'i b'a dɔn k'a fɔ ko magobatigi minnu y'a bila ye k'a bannen don ka t'olu ka sira de fɛ ko kɔlɔlɔ o de wulilen don a kɔ bi ko CPI k'a bɛ se ka to tancogo la wa ka wuli tuma o tuma min ye fitininw ye k'olu kunu belebelew olu b'u to yen foyi tɛ kɛ olu ye ko bɛɛ lajɛlen nu ɲɛ bɛ diɲɛ taabolo la bi fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka baara kɛ ka se ka nɔminɛli ni baara kɛ ko ni procureur yɛrɛ bɛ balo la k'o bɛ kɛ cogo di farikolo ɲɛnajɛ